alhamdulillahi an bɛ ala fo an bɛ ala barika da an bɛ ala wale ɲuman dɔn an bɛ sɔli an ka kiraba in kan ni muhamadu do sallallahu ta'ala alaihi wasallam ka sɔli a so dunke sanumanw kan ka sɔli a ka sahaba ɲumanw kan k'an ka foli ɲɛsin maliden bɛɛ lajɛlen ma minnu bɛ mali kɔnɔ ani minnu bɛ mali kɔ kan o foli in kɔfɛ an dusukun kami-kaminen ani an tɔɔrɔlen an bɛ a da maliden bɛɛ tulo kan k'a fɔ dekun min ye an ka sɔrɔdasiw sɔrɔ nin tile fila in na n'o kɛra ntɛnɛn ani tarata kɔnɔna na o conseil islamique y'a jira k'a lase silamɛ bɛɛ ma k'a lase maliden bɛɛ ma o kɛra fɛn ye min ma bɛn an ma a ye an dekun a ye an tɔɔrɔ mais boliyɔrɔ si tɛ jɔn bolo ka bɔ ala ka latigɛ ɲɛ kumana nin baara jugu min ni o kɛra an ka sɔrɔdasiw la n'o ye janfa ye an bi a fɔ kɛnɛ kan yan ko fɛn do min man kan ka kɛ fɛn do min kɛli ma bɛn an ma fɛn do min ye an dekun o kɔfɛ an b'a ɲini an ka mali faamaw fɛ u ka wuli k'u cɛsiri nin ko ninnu n'a ɲɔgɔnnaw bɛ ka kɛ ka tugu ɲɔgɔn na janfa na nin cogo in na mali faamaw k'a lajɛ nin janfa ninnu dan bɛ se ka siri u la cogo min na pour que an denw a n'an dɔgɔninw a n'an ka jamana kɔlɔsibaw u ni bɛ se ka kisi cogo min na kumana nin ye waleya ye waleya min ma bɛn maliden ɲuman si ma kumana o conseil islamique farala ɲɔgɔn kan ka an ka dusumakasi yira an ka sɔrɔdasi minnu ni tora u la an'u somɔgɔw la o kɔ tɛmɛnenkɛw minnu joginna ka an ɲɛsin u ma ala bɛ se ka u furakɛ k'u kɛnɛya cogo min na n'a ka sebaaya ye ka an ɲɛsin o dugawu ma ani tɔɔrɔ min don k'a tila an bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ o kɔ tɛmɛnenkɛw minnu disparela n'u ma ye o tuma na an b'a ɲini yecogo ɲuman ala k'o latigɛ olu ye o kɔfɛ fana an ka finitigiw n'o y'an ka sɔrɔdasiw n'an kɔlɔsibaw ye u bi jamana in yɔrɔ o yɔrɔ a bi wajibiya an kan silamɛ bɛɛ kan mali diinɛtigi bɛɛ kan maliden ɲuman bɛɛ kan an k'an ɲɛsin u ma ni dugawu ye n'olu kisira an bɛɛ bi kisi n'olu lafiyara ni ala sɔnna an bɛɛ bi lafiya kumana olu ka tɔɔrɔ o y'an bɛɛ ka tɔɔrɔ de ye u ka dekun y'an bɛɛ ka dekun de ye kumana an bɛɛ k'an ka fara ɲɔgɔn kan nin waati in na k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ni tɔɔrɔ bonyana aw kan fɛn o fɛn bɛ se k'a wuli bɛn don ni ala ye bɛn ni kelenya ye aw bolo a ka ca la ala ka dɛmɛ bɛ na kumana an ka fara ɲɔgɔn kan an k'an dusukun kɛ kelen ye an ka ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ an k'an ka jamana kisi cogo ɲini ni jamana kisira fɛn caman bɛ o kɔfɛ mais an bɛ yɔrɔ min na bi dekun kɔnɔna don kumana silamɛya tɔgɔ la o conseil islamique ka laseli la a ɲininen don maliyɛn kelen kelen bɛɛ de fɛ nin waati an ka ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ an ka yafa ɲɔgɔn ma an ka ɲinɛ kɔrɔlenw kɔ an ka ɲɛsin an ka finitigiw dɛmɛni ma tariw na se ka jamana in bɔ bolola tari an yɛrɛ na se ka lafiya nin de kun ye ci ye o conseil ye min labɛn k'o lase jamanaden bɛɛ ma minnu bɛ mali kɔnɔ minnu bɛ mali kɔ kan ani k'a lase an ka mali faamaw fana ma u ka wuli k'u cɛsiri nin n'a ɲɔgɔnnaw kana caya mali kɔnɔ nin de kun ye o conseil islamique ka laseli ye bi an dusukun dekunnen kɔnɔna na k'o lase maliyɛnw ma salamu aleykum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuh